Kin bara k'a di mɔgɔw ma wallahi ala bɛ sɔn bi seegin bɛ ala jɔyɔrɔ ye ni ala ka diɲɛ inshallah mais Baki a ka di k'i da don za wagati Baki la sabu a bɛ kɛ maa kura de bɛ émission filɛ wagati bɛɛ a kɔni ye fɛn kɛ ne a million se ne ma Mamadu ko caman fɛrɛ se ma o bɛɛ kɔfɛ mais a ka di k'i da don za wagati Baki tugu jumɛn de ani kabako jumɛn kɛ ko ne kabako caman kɛ a dira ma tile 14 ne ye million minɛ n tɛgɛ la kuma a bɛ mun wɛrɛ kɛ alhamdulillah sefula ni ko za wagati dɔrɔn za wagati de ye fɛn dɔ ye mɔgɔ tɛ se ka za wagati dɔn f'i k'a sɔrɔ ala b'o tigilama tɔgɔ effacer ka bɔ mɔgɔ gɛlɛya tɔw la o y'a fɔlɔ ye ni mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ ko e ka kɛ mɔgɔ ye ko e dawula bannen don ou bien e mana don ko la ko ko bi tiɲɛ e bolo sefula i bɛ dugawu de kɛ za wagati baara talen kɔfɛ i fɛ i ka dawula in fanga bonya kojugu kana kɛ sababu ye fo laada minnu bɛ fɔ e y'a la i kana tiɲɛ ni o ye i bɛ dawula sɔrɔ i y'a faamuya fɛn min ye nafolo tigiya ye o y'o dayɛlɛlen i ye za wagati maa si tɛ za wagati ta sefula k'i ka ko bɛ dayɛlɛ k'a bɛ datugu tuguni maa si se k'i ka ko tiɲɛ wa k'a fɔ ko nin ye siri gɛlɛn ye k'o de bɛ ka ko ɲɛma za wagati talen kɔfɛ k'o bɛ ka ko datugu diɲɛ kɔnɔ o t'a la fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya tiɲɛ don an bɛ baki di mɔgɔw ma u k'a don mais baki jalan tɛ baki ni an ka labɛn tɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka di mɔgɔ ma parce que o de la an bɛ a f'i ɲɛna toujours n'a fɔra kodɔnna ko kodɔn ti dɔrɔn ko ni i b'a fɔ i da la ne bɛ nin kɛ kodɔn ni a ko kɛcogo de bɛ ɲɔgɔn fɛ o de la an bɛ baki dilan ka di mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ ni kumaɲɔgɔnya tɛmɛna an cɛ n'an ye tɔgɔw ta an ka labɛn minnu kan ka kɛ olu bɛɛ bɛ kɛ ka fara baki kan tuma ka baki donnen kɔfɛ e yɛrɛ tɛgɛ la waati kunkurunin dɔrɔn sefula an tɛ waati jan di depuis bi baki in ta i mana anw ka fɛnw kɛli daminɛ ka se une semaine ma e yɛrɛ b'i ka ko taacogo jateminɛ depuis wagati fɔlɔ i b'i ka ko taacogo jateminɛ sefula depuis une semaine dɔw bi totalement olu bɛ ka jaabi bɛɛ di k'a fɔ wallahi karamɔgɔ an sɔnna an y'a dɔn ko ala bɛ yen wa an y'a dɔn fɛnɛ ko ala bɛ sɔn k'a ka gindo dɔw kalifa a ka jɔn dɔw ma wallahi inshallah n balimakɛ n balimamuso za wagati Baki kɔni bɛ yan ani masa Solomana Baki o fɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ i b'o fɛrɛ dilan ka di ma an b'o dilan ka di mɔgɔw ma za wagati dabakun tɛ foyi ye nafolo kɔ ne y'a don a ma tɛmɛ tile 14 o ma dafa fiyewu dɔɔni ne bonya ni million o de y'a to kuma ko n'i y'a don ko a bɛ fɛn min s'i ma ko nafolo a ye nafolo se ne ma n'i ko dawula e min bɛ ka ne filɛ i kan ka dɔn ni dawula bɛ na n'a cɛ a ye million se ne ma i fɛrɛ k'a ta a ka se k'i ka sababu dayɛlɛ a ka ko caman f'i ma kuma da bɛ maga i bɛ Baki dɔ fɛrɛ dilan maa ye masa Solomana Baki ni za wagati Baki différence jumɛn bon différence mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ za wagati ta dawula b'a la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na mais masa Solomana ta fɛnɛ o ye kabako de ye i bɛ ko o ko min kɔnɔna na ala b'a bɛɛ karaba k'a d'i ma masaya toujours i b'a ye i ka ko bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ fanga sɔrɔ a bɛ barikaya i ka ko bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ fanga sɔrɔ a bɛ barikaya nafoloko siraw fɛnɛ bɛ dayɛlɛ voilà a faamuna za wagati Baki bɛ yen nafolo Baki masa Solomana ka Baki fɛrɛ bɛ yen k'i sankɔrɔta k'i bonya ka garizigɛ ɲuman k'o d'i ma fɛn fɛn mago b'a la bɛɛ lajɛlen ka taa ma ka whatsapp kan ne ka weleli kɛ 00223 ni bɛ jamana kɔfɛ 74 48 36 42 i kɛra diɲɛ fan o fan Cheikh Mamadu Kuma ne maa min mago bɛ Mamadu Kuma na n y'o de fɔ nafolo Baki o labɛnnen don za wagati Baki a ye nafa ɲanen ye nafolo sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko Kinzu Dalilu o fɛnɛ labɛnnen don ka maa degunbagatɔ bɛɛ bɔ degun kɔnɔ ka fɛn d'i ma sisan nin waati kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka jigin WhatsApp kɔnɔ 00223 74 48 36 42 n'i y'o kɔngɔ ni Cheikh Mamadu Kuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma namoro la maa caman fɛnɛ bɛ tunga fɛ san 1 san 2 san 3 san 5 kuma kana se san 10 ma lafiya t'u kan ka sababu kɛ papier ko ye an y'a mɛn k'a fɔ 24 heures baara b'i bolo papier baara la kuma ko fɛrɛ bɛ cogo di ka adamadenw dɛmɛ ka se ka papier d'u ma alhamdulillah an ka 24 heures baara papier ko kan an b'o kɛ mɔgɔ caman ye sɔrɔ ka an ka hakɛ f'u ɲɛna dati f'u ɲɛna u bɛ papier sɔrɔ ka bɛn waati min ma an b'o kɛ mɔgɔ caman ye parce que olu y'an ka baara karabalenw de ye i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogo min na baara karabalenw de ye baara minnu labɛnnen don ni a tigilamɔgɔ ka papier ko de mɛnnen don a ma papier sɔrɔ donc an b'a ka tɔgɔ ni fɛn bɛɛ ta a yɛrɛ tɔgɔ a ba tɔgɔ an b'an ka baaraw kɛ o kan an b'a bɛɛ kɛ 24 heures kɔnɔ k'a ban saraka minnu kan ka bɔ k'a bɛɛ